Sirifula jakan filɛbagaw ka foli ale ni waleɲuman dɔn ko o lase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw bɛɛ ma ko aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to ma nin ye n ko ka lase min bɛ kɛ dɔgɔkun nin tuma ninnu la an bɛ wele bila an ka n ko karamɔgɔbaw ma walasa u bɛ se ka na ɲɛfɔli k'an ye farafina dɔnniyaw farafina ka danbew mun kosɔn farafina bɛ se ka yira diɲɛ bɛɛ la cogoya min na ani farafina yɛrɛ a ka ɲɛtaga siraw olu ka yira farafindenw bɛɛ lajɛlen na o kama bi an ye wele bila an ka n ko karamɔgɔba ma ale ye n ko sɛbɛlaba ye n'o ye n ko livre caman a bɛ fɔ min ma an fɛ ko kafa a ye o caman sɛbɛn min bɛ se kafa 100 ni kɔ ma bi o kɔfɛ ale de ye n ko journal min bɛ wele ko Sinjiya ale de ye o rédacteur en chef ye n'o ye o ɲɛmaa ye karamɔgɔ Mamadou Sangare i ni jɔ. Ka jɔ to ma an ce nba lamɛnbagaw an filɛbagaw an b'a fɔ ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen karamɔgɔ Mamadou Sangare an n'a ye jɛmukan bila a jaba de la o la bi an bɛna ta yen nɔ a yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na karamɔgɔ Mamadou Sangare dɔgɔkun tɛmɛnen an ye jɛmukan bila yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ kanko an kun b'o de kan an nana se yɔrɔ la o de ye n'i ye a lajɛ diɲɛ seleke naani jɛkuluba ale yɛrɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta min ye février kalo tile 21 k'o tɔgɔ da ko siminkanw tɔgɔla don ka tila ka bɛɛ su ka kɛ i yɛrɛ siminkan kalannen kan n'o ye langue maternelle ye munna don in sugantira kan. Voilà, don in sugantili n y'a fɔ kun dɔ fɔla ka b'a la n'a bɛ fɔ o ma ko cause historique o ye sababu dɔw de bɛ na ni kow ye i b'a dɔn Hindu jamana ko in daminɛna yen de komi Hindu fana lihala ni anw ka lihalaw ka surun kosɛbɛ ka sababu k'u fana donna jɔnya la jɔnya sugu min kɛra kɔsa fɛ n'a bɛ wele ko wurunɛya donc o la ayiwa o wurunɛya waati u fana nana ka na bɔ o kɔnɔna la ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i n'a fɔ an fana donna jɔnya kɔnɔ cogo min na ka tila ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ bon o yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen Hindu fɛ 1945 wagatiw guerre mondiale kɔfɛ bon u y'a ye gɛlɛyabaw bɛ yen parce que maa minnu y'olu mara o ye anglais ye bon anglais ninnu bɛ kan min fɔ ani Hindu bɛ kan min fɔ o tɛ kelen ye nka Hindu yɛrɛ ka ca kosɛbɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan Hindu yɛrɛ bɛɛ ka ca ni farafina ye Hindu dɔrɔn i y'a ye bon o la u ye gɛlɛyaw sɔrɔ kanko la anglais kan min bɛ ka fɔ o faamuyalen tɛ bon kan min faamuyalen don Hindu jamana kɔnɔ kosɛbɛ o fana tɛ ka o jatelen tɛ sabula anglais nana k'o bɔ da la de yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ mara i b'o de kɛ o i b'a ko bɔ a dɔ min an kɔnɔ quoi ka u ka kanw jasi walima k'u tila k'u yɛrɛkɛ k'i ta jagoya u kan bon n'o kɛra u tɛ se ka u feere i kɔrɔ quoi caya t'a la a tubabu b'a fɔ min ma ko k'u traumatiser u bɛ traumatiser quoi kanko bɛ mɔgɔ traumatiser n'i ye fɛn bɔ mɔgɔ dɔ min kɔnɔ dɔrɔn a bɛ halaki quoi i b'a ye sisan an ka cɛkɔrɔba sisan i b'a sɔrɔ sisan n'i y'a suma pour que k'a faamu an ka jamana kɔnɔ sisan n'an ka kotigi kumana ministre bon cɛkɔrɔba de kan ka o ɲɛfɔ denmisɛnw ye o mais i b'a ye cɛkɔrɔba b'a den dɔ wele min bɛ l'école la k'o kana a ɲɛfɔ ale traumatisation a yɛlɛmana yala a taara kunjugu kan a dun bɛ fɔ de ko mɔgɔkɔrɔba bɛ fɛn fin jeninen don mais a tɛ tubabukan jeninen don dɛ y'a ye donc denmisɛnnin de bɛna kɛ a ɲɛfɔbaga ye sisan bon o b'a yira ko n'i ye fɛn bɔ mɔgɔ dɔ minɛn kɔnɔ i b'a fɔ ma ko k'a kumatu bon u ye Hindu kumatu o cogo de la bon Hindu nana ka na yɔrɔ olu ye san 20 de di ko san 20 kɔnɔ ko bɛɛ k'a ɲini ka Hindu kan kɔrɔ in kalan o tuma k'u bɛ n'u ka koɲɛw yɛlɛma o la donc n'i y'a jateminɛ ka bɔ 1945 la ka taa bila n'i ye san 20 fara o kan kan ka ba 1965 o tɛ 1965 ye wa donc janjo ninnu kɛra o waati de la bon Hindu fana Bengazi ninnu bɛ Hindu fɛ mais o yɔrɔ fana tun tilalen don u ka jamana kɔnɔ k'a kɔgɔdugu yanfan ni a kɔrɔ yanfan u bɛ jamanaw tila ten de Hindu Bengazi du nord Bengazi du sud n'u taara ka jamana kɔnɔ n'u b'a k'a tigɛ u bɛ na ni nin kumakirikaraw de ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ yɔrɔ dɔ kɔrɔn ni tile bi tɛ yen n'ale o cogo t'an fana dala yan kɔrɔn ni tile bi t'a la wa mais ka kɔrɔnfɛmɔgɔw wele ko kɔrɔnfɛmɔgɔw ka dɔ wele ko tilebinfɛmɔgɔw n'i ye nin ye yɔrɔ o yɔrɔ siya woloma fɛn dɔ de natɔ don n'o tɛ kɔrɔnfɛ fan bɛɛ tilebi bɛ fan bɛɛ n'i taara nɔrɔ fana na nɔrɔ bɛ tila ka ye o kɔrɔn ni tile bi tɛ yen yan donc o kuma ninnu u nana n'o fɛnw ye o tuma Bengazi fanfɛla la komi olu bɛ kan min fɔ u b'o wele ko Bengazi ayiwa Hindu Urdukan o bɛ fɔ tilebi de la i ye ko faamu bon kunnasigi de nana yira k'a fɔ ko Bengazi kan Urdu kan sisan k'o de bɛna kɛ fɛn ye faso baarakɛ kan ye n'a bɛ fɔ o ma langue officielle bon n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ko Bengazi ka bɛɛ kɛra jɔn ye
olu denw mina kalan min mina kulu kun olu bɛ wale kan kalan law yɛrɛma hɔrɔnya talen don hakili la an bɛɛ an kan ka segin an yɛrɛma don bon n'a y'a sɔrɔ ko anw bɛ urudu kan mɛn gɛlɛya t'a la mais ni urudu kan fɔli ka gɛlɛ anw fɛ anw t'o mɛn anw bɛ kan min o sɛbɛnnen don ne hakili la o de fana baara bɛ kɛ o de la walasa a ka nɔgɔya kuma lasurunyana mankan de wulila o la bon ninnu k'u tɛ sɔn bɛnkasikaw k'u tɛ sɔn bon u ye taamaw ni fɛnw de kɛ a bɛ fɔ o ma ko manifestation o manifestation de senfɛ 1955 waati la o dɔ de sen fɛ o kɛra ka bɛn kalo ni tile 20 février kalo tile 21 ma polisiw de taara ka taa o taamakɛla dɔ bugɔ fo k'o faga donc a kɛra n'a fɔ sisan o de ye siminkan kɛlɛli su fɔlɔ ye sa quoi olu ka jate la bon hali diɲɛ nana o de fɛnw parce que u tun bɛ ka kuma min fɔ u ka kuma ka kɛnɛ na an fana ka kan ka fɔ sɛbɛn ni sɛbɛnni ko don sɛbɛnni b'an bolo ni kan ko don an ka kan fana bɛ yen o tuma ni kalan kɛra ni foroba kalan kɛra kan wɛrɛ la sisan ni anw ta tɛ a la an min fana ka ca o kɔrɔ ko anw bɛna to kɔfɛ bon o mankan min wulila n'o fagara o don sa donc fo ka taa UNESCO ko ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ kelen kɔ ka ɲɛ sɔrɔ n na ka na ye k'a fɔ hakili kan ka ɲɛsin yɔrɔ n y'a f'i ye n ko kan kelen ɲini de tun bɛ yen fɔlɔ o kow bannen ka na kɛ sisan ko diɲɛ kan bɛɛ ka don da la o tuma mɔgɔ ko bon ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni ko dɔnniya ka yiriwa diɲɛ kɔnɔ ko fo bɛɛ ka kalan k'a si min kan na bɛɛ mɔgɔ ma bɔ nin na koyi san o san a fɛn bɛ kɛ bɛɛ ko diɲɛ bɛɛ ka kalan kɛ a bɛ si min kan min na walama i ka kan forobakan tubabu b'a fɔ ma ko langue populaire parce que n'a fɔra si min kan fɛnɛ o ko de don quoi i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen sa ale ye si min kan dɔ la nka a ka jamana kɔnɔ kan dɔ fɔ b'a ka ca a b'o mɛn ka ban donc an ti siya ko la an bɛ caya ko de nɔfɛ voilà donc o la sisan ko ni bɛɛ kalanna o la ko dɔnni bɛ yiriwa o tumana o ko ma ka mɔgɔw hakili lajigin a la parce que adamaden ye ɲinanfɛn de ɔ hakili ka jigin a la o tuma u ye nin kumada in ta komi mɔgɔ dɔ fagara nin ko in na ye ka kɔrɔ k'a sɔrɔ a ta ye tiɲɛ parce que u ye san 4 de kɛ kɛlɛ in na mais san 4 bɛ dafa tuma min na jamana a farala dɔ in kan urudu kan kan kɛlɛ tun tɛ k'a fɔ ka urudu kan dabila i n'a fɔ an bɛ ka min kɛ an ka jamanaw kɔnɔ sisan n ko mɔgɔw m'a fɔ ko ka tubabukan kalan dabila an m'a fɔ ko ka tubabukan fɔ dabila an m'a fɔ ka arabukan kalan dabila an m'a fɔ ka arabukan fɔ dabila an ko de ka an ka kan fana fara tubabukan ni arabukan kan k'a kɛ officiel ye an b'o de nɔfɛ sɛbɛnni b'an bolo an ka kan sɛbɛnni na a bɛ san 60 dɔɔnin bɔ bi n ko bɛ yen donc an ka kan fana ka fara langue officielle ka Mali kɔnɔ ni Mali président kumana a ka bamanankan a ka kuma bamanankan o ka kɛ wajibi ye ni Mali président taara Chine a ka bamanankan fɔ dɔ k'a yɛlɛma chinois kan na i n'a fɔ chinois fana b'a kɛ cogo min na o bɛ chinois kan de fɔ o dɔ de b'a yɛlɛma ale ye tubabukan na ale tɛ tubabu ye o k'aw tigi k'a yɛlɛma siɲɛ kelen bamanankan na bon anw de ka ciden ye an ka députés n'an ka fɛnw ye mais a tɛ i n'a fɔ le chinois président tɛ tubabukan mɛn ale mugu to ala n'a b'a mɛn a t'a fɔ non parce que ale t'a fɔ ale bɛ mɔgɔ de bila n'o tɛ a b'a mɛn dɛ a b'a mɛn i bɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ anglais mɛn chinois président bɛ se ka k'a tɛ anglais mɛn mais n'a taara Angleterre a t'a fɔ bon Faransi ni Angleterre gunnen don ɲɔgɔn na mais ni Faransi président taara Angleterre a tɛ anglais fɔ a bɛ français de fɔ a dun b'a dɔn k'a bɛ français mɛn a bɛ français fɔ dɔ b'a ɲɛfɔ anglais kan na k'a sɔrɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma k'a sɔrɔ o tɛ donc bɛɛ de b'i yɛrɛ ta ko la ne tɛ mɔgɔ mɛ yɛrɛ fɛ kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ fɛ voilà nka mɔgɔ wɛrɛ fɛ kana na to k'e ba yɛrɛ voilà o n t'o de faamuya quoi non a kɔrɔ ye k'e tɛ yen de quoi anw yɛrɛ ta in tɛ hali mɔgɔ wɛrɛ fɛ dama ye bilen e tɛ chinois kan mɛn chinois fana tɛ bamanankan mɛn a kɛra cogo cogo hali n'a y'a fɔ hali ne ye tubabukan fɔ a kɛra cogo cogo dalaminɛli b'a la a tɛ se k'a kɛ bamanankan ye siɲɛ kelen wa ne t'an ka président kɔni ka taa Chine ka taa tubabukan fɔ o ka sɔrɔ ka yɛlɛma chinois kan na chinois fana ka chinois kan fɔ ka taa kɛ tubabukan na fɔlɔ ko fɔ ne tɛ nafa si dɔw la parce que a bɛɛ ye n'a tɛ ɲɛ dalaminɛli ko ka ban donc sen k'a kɛ ka bamanankan fɔ siɲɛ kelen mais n'i y'o fɔ b'a ko non ko Mali langue officielle ye tubabukan de k'o de b'an ka constitution na bon n'o bɛ constitution na ala m'a sɛbɛn yen dɛ dɔw de y'a sɛbɛn constitution kɔnɔ ko an ka langue officielle ye tubabukan ye an ɲinama an t'a kalama dɛ référendum ma kɛ Mali la k'an bɛ kan jumɛn fɔ voilà donc fo k'o de jateminɛ an ka jamana kɔnɔ an ka kan ko tiɲɛ ye an filɛ kan min fɔ la ye mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 90 kɔ bɛ nin kan in de fɔ o de ye Mali tiɲɛ ye maa wɛrɛ fɔ dɛ Mali tiɲɛ ye an filɛ kan min fɔ la ye n'i ye kuma min fɔ nin na bɛɛ b'a faamu wala jama fanba o tuma an mago b'o de la bon o ko ni min yera sisan diɲɛ ko kuma ko ka tɔgɔ mɔgɔw hakili lajigin san o san ni kungo bɛ kalo tile 21 sera UNESCO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ ka kuma k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ a y'aw wasa don aw ka kanw na hali kan minnu menacé la a b'o bɛɛ fɔ ko kanko ye jamana nafama fɛn dɔ de ye diɲɛ ma kan ka sɔn bilen diɲɛ selen don yɔrɔ min na ko kan dɔ ka sa voilà ayiwa karamɔgɔ Mamadu Sangare ale ɲana kosɛbɛ n'an taara diɲɛ yɛrɛ kan lihala la a bɛ lihalaya caman ɲɛfɔ ye yala kanw na sisan bila ɲɔgɔn ɲɛ la ɲɛfɔli jumɛn bɛ se ka k'o la bon kanw cimɛli bila ɲɔgɔn ɲɛ cogoya la o cogo ye o bɛ dɛn kanw nafako la sira dɔw bɛ yen n'i taara o sira fɛ o dacogo i b'u da ɲɔgɔn kɔ ka na ten sira wɛrɛ fana bɛ yen i b'u da ɲɔgɔn kɔ ka na ten a dacogo bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ la n'i taara kan fɔbaga caya ko la u b'a fɔ ma ko locutaire o classement bɛ yen
a danna o ye kan fɔbaga caya diɲɛ kɔnɔ n'i taara o la chinois kan de bɛ kɛ fɔlɔ ye parce que mɔgɔ miliyari 1 ni kɔ b'o fɔ voilà o kɔni olu ye bɛɛ da yɔrɔ donc mais a fana n'an ye kanko fɔ an bɛ segin a kan kuma bɛɛ mɔgɔw k'a faamu kan ni kan bolo tɛ kelen ye dɛ fo an k'o de fo yɔrɔ in de ka faamu donc chinois kan mandarin ninnu n'a kan misɛnnin caman a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn ko nin bɛ bɔ nin yɔrɔ in na an b'o dɔn an yɛrɛ dama b'o dɔn ɲɔgɔn cɛ ni Segu ka kuma na e b'a dɔn k'a bɛ bɔ Segu ni Bɛlɛdugu ka kuma na fana i b'a dɔn k'a bɛ bɔ Bɛlɛdugu mais a ye kuma min fɔ e y'o faamu laɲini y'o dɔrɔn n'i y'a faamu dɔrɔn kanko y'o dɔrɔn nka a bɛ bɔ nin yɔrɔ in na o ni ne ta fɔcogo tɛ kelen ye o tɛ cogo ye ale yɛrɛ n'ale tɛ kelen ye n'a kɛra cogo dɔ a bɛɛ ye mɔgɔ de ye sinon a tɛ kelen ye tɔgɔ dɔ b'e la tɔgɔ wɛrɛ b'ale la donc kelenya kɔrɔ de ye a ye fɛn min fɔ ne e na a ye kelen ye o ko in faamuni na ka ban ko ka ɲi bon o taacogo in na n'an ye caya ta chinois kan de bɛ na bon olu bɛna fɔ miliyari 1 dɔɔnin na anglais de bɛ da o kan caya la cɛ fɔ la donc mais anglais tɛ miliyari bɔ anglais kan bon o fana yɔrɔ in na anglais ni anglais kan tɛ kuma kelen ye dɛ an bɛ kuma la anglais kan fɔ mɔgɔ caman bɛ anglais fɔ n'i y'o ta sisan an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ anglais bɛ yan de an bɛ anglais kan mɛ n'aw tɛ yan wa ngulu bɛ jate nin fɛ yɔrɔ dɔw fana ka jate de o ye quoi n'i ko ko ne tɛ n'i ko k'an ka bɔ ko ne tɛ bamanan ye a n'o tɛ kuma kelen ye koyi an si tɛ français ye ma an ye français kalan siyako ni kanko tɛ kelen ye koyi y'a ye wa siyako ni kanko tɛ kelen donc anglais kan min jɔ awa u yɛrɛ bolo kan filananya la sabula n y'a f'i ye ale bɛ taa fo jama caya cogoya la ale de bɛ dɛ chinois kan a bɛ taa fo mɔgɔ miliyari kilancɛ la quoi ça veut wuluma 500 ni miliyɔn 8 donc o bɛna fɔ o ye demi miliyari de bon sabanan na an bɛ se ka a saba fɔlɔ kɛ o ye Espagne ka kan ye mɔgɔ miliyɔn espagnol de bɛ kɛ sabanan ye mais espagnol fɔbaga de ka ca kosɛbɛ o mɔgɔ t'o yɔrɔ in ne faamu parce que Espagne kan ni espagnol ko kuma tɛ kuma kelen a kan ni o tɛ kelen o n'i ye Amérique dugumana la u b'a fɔ ma ko Amérique latino o bɛɛ ye Espagne ni Portugais de o Argentine ni Espagne tɛ jamana fila ye mais n k'olu bɛ ka Espagne ka kan de fɔ kanko ni jamana ko ni siyako tɛ kelen ye n'i ye Brésil lajɛ sisan n k'a bɛ ka Portugais ka kan de fɔ mais Brésil ka ca ni Portugal ye tiɲɛ caman dɛ Brésil ka ca ni miliyɔn 100 ye nka u bɛ ka kan min fɔ o ye Portugal ka kan a b'a fɔ ma ko Portugal mais i y'a ye wa a cogo u tɛ hali continent kelen na mais sigiyɔrɔ ko ni fɛnw de don donc o espagnol bɛna sabanan o la donc ale ye mɔgɔ miliyɔn 382 ani 82 an b'a fɔ ma ko wuluma 382 voilà donc u b'a dada ɲɔgɔn na fo ka na se 10nan na komi waati kow don sinon a b'o cogo la Faransi kɔni komi an bɛ Faransi kan in de kɔnɔ ale bɛna 5nan hakɛ de la Faransi jɔyɔrɔ bɛ kɛ fɔ 5nan ye kosɛbɛ parce que arabu hindu kan b'a ɲɛ hindu b'a ɲɛ jama fɔbaga caya la voilà karamɔgɔ ye yɔrɔnin dɔ fɔ a kɔnɔna na tuma mana koro cogo cogo bɛ se ka ɲɛfɔ i y'a fɔ nin ye kan jama cayali hakɛ de mais n'i nana valeur ko la dun an b'a fɔ min ma ko kasara baarakɛ kanko la n'o ye mɔgɔ bɛ min utiliser kosɛbɛ anglais de fɔlɔ ye parce que i bɛ chinois kan na ye sisan i b'a sɔrɔ chinois kan bɛ baara kɛ Chine yɛrɛ bon a bilama parce que nin jate ninnu kɛra sisan mais komi chinois fana bɛ ka na économiquement a bɛ ka na techniquement a bɛ ka na sira caman fɛ o kɔrɔ ye ni kan tɔ ninnu ma kɔlɔsi oui a bɛ se k'a dun kɛ parce que kanko sirilen don nafako de la o i m'a faamuya ni mɔgɔ min ko k'i ka kɔmɔko faamu i na bamanankan kalan i b'a kalan o de ko don donc kɔrɔ ni nafa bɛɛ b'a la a bɛ kalan kɛ bi an ka mɔgɔ caman bɛ chinois jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ u bɛ ka chinois kan n'i ye chinois kan dɔ bi i bɛ wari sɔrɔ o de parce que i bɛ se ka taa kɛ an b'a fɔ fɛn min ma ko tɔnɔbirinkan i bɛ se k'o kɛ u b'a fɔ ma ko coxeria k'i ta biri a kan k'i ka tɔnɔ biri a kan k'a feere bon o cogo de don bon n'i nana la anglais kɔni bi bi na anglais ye langue commerciale ye a yɛrɛ kɛlen don jɛnsɛnni don kosɛbɛ jɛnsɛnni sira kan ani mako ɲɛ a la sira kan a tɛ ale ni foyi cɛ ya bawo e bɛ se ka fɛn dɔ dilan bi sisan i b'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ anglais ye koyi nka n'i y'a catalogue walima sɛbɛnni min bɛ k'a kan sɛbɛn n'i y'o kɛ anglais la o tuma mɔgɔ caman bɛ se k'a kalan e b'a k'i ka wari ɲini de kama o i y'a ye donc i bɛ a ko kama k'a sɔrɔ o fɛn tɛ voilà donc o sira fana o taasiraw fana bɛ yen nɔ bon officiel ko fana bɛ yen u b'a fɔ sisan jamana joli bɛ baara nin bɛ nin kan in n ye baarakɛ kan ye jamana joli kɔnɔ o fana classement kɛcogo bɛ yen donc anglais bɛna ɲɛfɔ o fila bɛɛ la sabanan ye yɛrɛkɛli ye kan jumɛn yɛrɛkɛ mɛn kosɛbɛ a jateminɛw la n'i taara diɲɛ kɔnɔ i mana diɲɛ jamana o jamana n'i tora ka anglais fɔ ko i mana mɔgɔ 20 a fɔ o ɲɛna dɔrɔn a ka ca la kelen b'i jaabi voilà o tuma n'a taara yɔrɔ o fana jɛnsɛnni ye nka jama tɛ i y'a ye chinois kan jama ka ca ma a jɛnsɛnni tɛ baara tɛ ka kɛ ale mɔgɔw tɛ ale labaara fɛn na mais i b'a jateminɛ fɛn fɛn bɔra kɔkan ninnu caman na n'i y'u ta k'u lajɛ n'i y'a sɛbɛn o la i b'a sɔrɔ a catalogue kun fɛ i b'a sɔrɔ a sɛbɛn bɛ anglais la mais o kɔrɔ tɛ ko anglais a dilanla Londres ou bien fɛn ayi o tigi b'o kɛ de walasa ale ka feerefɛn a ka se ka lakodɔn voilà. karamɔgɔ Mamuru Sangare nin ɲana an bɛ taa kan yɛrɛ ale ka yiriwali jɔyɔrɔ ye mun ye aramamɔgɔya kɔnɔna na
kan yara a bɛ yiriwale sira don mɔgɔkɔrɔ wa kan yɛrɛ de ye yiriwa ye o kan yɛrɛ de ye yiriwa ye parce que yiriwa kɔrɔ de ye ko k'a caya k'a tɔnɔ caya k'a bɔnɔ dɔgɔya parce que yiriwa fana ye tasen fila de i y'a ye ka fɛn tɔnɔ caya ani ka a bɔnɔ dɔgɔya bon i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka yiriwa sababu ye bɔnɔ min b'u k'a ye o bɛ yen kosɛbɛ bɔnɔ min b'i kan o b'i cɛsiri i ɲɛ tɛ Japon na o Japon ka cɛsiri ŋɛnɛŋɛnɛ ala kama ko tɛ dɛ wala sigiyɔrɔ b'a la ko caman de b'a la sabula o sigiyɔrɔ in man ɲi dugukolo tɛ mɛn kuma ni kuma i bɛ dugukolo yɛrɛ ko kuma mɛ dugukolo fana tɛ yen ni kelen ni min dun yɛrɛ la o bɛ mɔgɔ ba yirika o bɛ mɔgɔ ba yirika faga bon la a bɛ cɛsiri de bon o b'a la an yɛrɛ ka mɔgɔ kun bɛ da zana la ko sigiyɔrɔ bɛ mɔgɔ fago n'i b'i balo sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma sɛnɛ kɛ k'a ka ca la sɛnɛko tɛ don ba la bon o cogow bɛ yen nɔ o conditions bɛ dɔn o kɔrɔ ko ɲɛgunya bɛ hadamaden kekuya mais hali n'a ta bɛɛ mɔgɔ si tɛ ɲɛgunya ɲini dɛ an tɛ ɲɛgunya ɲini mais ɲɛgunya bɛ mɔgɔ kekuya bon o taasira o kan kan yɛrɛ de b'a fɔ de ma ko facteur de développement tubabukan na sɛbɛn yiriwa yɛrɛ sen o de kan ye o bɛɛ bɛnnen don fɛn min ka diɲɛ kɔnɔ n'o ye mɔgɔninfinya diinɛ siraw dɔnko siraw ko hadamadenya bɛ yiriwa na o de dɔnni ye o dɔnni hali an ka laada la i ma maninkaw mankan mɛn ko mɔgɔya ɲɛtaakun ɲɛtaakun kɔrɔ ka cause de ou bien facteur de développement o de fɔtɔ ko mɔgɔya ɲɛtaakun ye saba ye o y'a daminɛ jumɛn na ko ka kolɔn a bɛɛ b'o de daminɛ fɔlɔ i bɛ sɛnɛ kɛ n'i tɛ sɛnɛ dɔn i b'a kɛ cogo di i bɛ mɔni kɛ k'a sɔrɔ i bɛ mɔni ɲɛdɔn kɛ n'o tɛ i tɛna kɛ bala sɛnɛ ta ye n'i bilala ji la a bɛ kɛ baara ye dɛ donc f'i ka ko de ɲɛdɔn fɔlɔ o tuma na n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka a kɛ bon maninkaw ko de ko fɔlɔ de ko kolɔn ni kolɔn bɔra yen sa ko baara n'i ye fɛn fana ɲɛdɔn k'a fɔ sɛnɛ bɛ kɛ tan nɔ n'i ye nin da a bɛ kɛ tan n'i m'a kɛ a bɛ k'a fɔ ka ja i k'a kɛ i y'a ye donc olu ko ka kolɔn ko ka sɔrɔ ka baara o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko ka tile i bɛ mɔgɔ dɔ b'a karisa k'a b'a ka baara ɲɛdɔn ko nka k'a tilennen tɛ a tilennen tɛ nin de kɛ sababu ye k'a dɛsɛ ka taa ɲɛfɛ i ye nin fɛn saba ye nin tunkun saba ko mɔgɔya ɲɛtaakun y'o saba ye bon diɲɛ fana bɛnnen don min kan hali n'an tɔ fila y'an duguma ye mais diɲɛ bɛnnen don kodɔn de kan n'i tɛ kodɔn i tɛ taa dɛ parce que diɲɛ yɛrɛ ka lihala la kodɔnbali n'i ye mɔgɔ dulen ye ko kodɔn k'a tɛ kodɔn nkalon de dalen don a la n'i ye mɔgɔ ye ka namara kodɔnna tɛ se ka kɛ namaratɔ ye o kodɔnna kɔrɔ de ye k'i bɛ ko n'a kɔrɔ dɔn bɛɛ b'a namara ye kɛ n yɛrɛ la de ne ye sukaro feere ne ma sisan ko kilo 20 don i kɔni bɛ fɛrɛ ne ma bi kɛ nka ni ne taara pese k'a ye kilo 18 don i na ye o kɔ o tuma ni e b'a dɔn ko b'a la i b'a kɛ n'i ye kodɔn n'i ye tilennenya ni dulenya ni namara ni yuruguyurugu yɔrɔ kodɔnbaliya de don donc ni mɔgɔ ye kodɔn a bɛ tile n'i ye baarakɛbaliya yɔrɔ o yɔrɔ kolonbaliya don n'a tɛ baara dɔn parce que baarakɛlaw ko fila ko baara man di karisa halisa a tɛ baara ja dɔn n'o tɛ mobili ka d'a ye avion ka d'a ye du ɲuman ka d'a ye n'a b'o sɔrɔ baara la baara bɛ goya ye donc kodɔnbaliya de ye ko ye ko yɛrɛ bɛɛ sun de ye kodɔn ye donc n'i ye kodɔn dɔrɔn ɲɛtaa bɛ sabati mais kodɔn sira de tɔgɔ ko kan a bɛna fɔ segu sira tɛ yen yan o ni segu tɛ kelen ye koyi mais ni mɔgɔ min taara an ka ba joliba yen fɛ i tɛ taa segu wa ni min taara avion fɛ o tɛ taa wa minnu mana taa gudɔrɔn fɛ o tɛ taa wa a bɛ taa segu de wa mais est ce que a taa sira o la dɔ tɛ dɔ kɔ yɔrɔ dɔ bɛ dɔ kɔ bon kanko bɛ na ye ten i y'a ye bɛɛ lajɛlen mago b'a la ka dɔnni kalan ka dɔnni dɔn bon n'e bɛ fɛ ka dɔnni kɛ dɔnni bɛ nɔgɔya i ma sira min fɛ n'i b'a fɛ ka ko dɔn a bɛ nɔgɔya i ma sira min fɛ i bɛ taa munumunu min n'o tɛ o langue maternelle ko bɛ kanko bɛ na ye de i y'a ye wa n'an y'an ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ bamanankan na sisan an bɛ domaine fɛn o fɛn kɛ anglais fɛ an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ kalan fɛn fɛn kɛ kɔ kan k'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka na bamanankan na k'o kalan a tɛna nɔgɔya an denw ma a bɛ nɔgɔya u ma dɛ donc o kɔrɔ k'u bɛ baara daminɛ k'a sɔrɔ u ma kɔrɔ an bɛ san 7 ni san 10 ni kɔ min kɛ médecine na o b'a sɔrɔ i tɛ se ka pikiri kɛ fɔlɔ o tɛna bɔ a la parce que i fitinin bɛ se ka ko dɔ faamuya kabini n'i y'a daminɛ i sinin kan na i bɛ taa ɲɛfɛ joona donc dɔnni sira o sira n'i y'o ta a bɛ kan n'i y'a k'i ka kan na i b'a faamu joona a dun laɲini y'a i k'a faamu de donc n'i y'a faamu dɔrɔn ɲɛtaa bɛ kɛ hali sɛnɛ kɛ n ko ɲɛdɔn de bɛ sɛnɛ la n'a ɲɛdɔn ni kalan bɛ kɛ i yɛrɛ ka kan na o ti nɔgɔya wa donc o de kosɔn i kana diɲɛ fosi ye dɔw fana hakili la ko kanko bɛ intervenir yɔrɔ dɔ de la sɛbɛ kanko bɛ na yɔrɔ dɔ de la mais a tɛna yɔrɔ dɔ la halisa e ma foyi faamu kanko bɛ na a bɛɛ de la diinɛmɔgɔw kan ka nin yɔrɔ faamu n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ ala b'a fɔ ko tuma min na ale ko a bɛna danni kɛ ko mɛlɛkɛw ko k'i bɛna fɛn wɛrɛ dan tun min bɛna tiɲɛni kɛ wa ala k'u ma ko aw ma ko dɔn mais adama dannen kɔfɛ n'a ye mɛlɛkɛw ɲininka de k'u ka fɛn dɔw tɔgɔ fɔ a ye u ma dɛsɛ ya adama de m'o tɔgɔ fɔ wa kanko de ma na ni mɛlɛkɛw n'a b'u kɔnɔ u b'a fɔ e hakili la k'u banna de a t'u kɔnɔ di mais adama sera ka fɛn bɛɛ tɔgɔ da kɔrɔ ye adama de kɛra kodɔnna ye u bɛɛ cɛ la i b'a dɔn hali sisan dugukolo kan o tamasire bɛ yen koyi n bɛ min f'i ye adama e hakili la ko wulu b'a dɔn k'ale tɔgɔ ko wulu wa wulu y'a fɔ jɔnni ye k'ale tɔgɔ ko wulu n kɔni y'a dɔn a la ko wulu adamaden de ye fɛn bɛɛ tɔgɔ da sinon fɛn m'a tɔgɔ fɔ an ye koyi
a bɛ ten de koyi donc adamaden de tɔgɔ dala ye an bɛ so wele ko so ka fali wele ko fali ka misi wele ko misi n'o tɛ misi t'a dɔn k'ale tɔgɔ ko misi fali t'a dɔn k'ale tɔgɔ ko fali so t'a dɔn adamaden de tɔgɔ da o la i y'a faamuya ka fɛn dɔ da ko sanfɛla ka dɔ da ko dugumala n'an ye min ye an b'o tɔgɔ fɔ hali sini n'an ye fɛn dɔ ye an b'o tɔgɔ fɔ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ dɛsɛlen ye tɔgɔ da la dɔrɔn mɔgɔ tɛ o ye tiɲɛ n'o tɛ ni mɔgɔ kɔni don n'i ka mɔgɔya sarati dafalen b'i bolo dɔrɔn n'i ye fɛn ye i b'a tɔgɔ da o de ye mɔgɔya hakili la o de kosɔn minnu b'a fɔ ko nin fɔcogo tɛ bamanankan na kuma cɛjugu don dɛ adamaden mɔgɔ mɔgɔ bɔra adama la fɛn bɛɛ fɔcogo b'u bolo i tɛ se ka ni dɛsɛra ka fɛn min tɔgɔ fɔ n'i ko fɛn dɔ o t'a tɔgɔ ye de fɛn dɔ kɔni don hali ni ne m'a tɔgɔ dɔn ko di o y'a tɔgɔ ye o bon donc o de b'a yir'i la k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ ɲɛtaa yɛrɛ de tɔgɔ kan ye quoi donc ni kan fagar'i bolo dɔrɔn i ka kan fagara dɔrɔn i bɛ to kɔ i sirilen don min ka kan na o b'i kɛ jɔn ye siga foyi t'a la parce que ale bɛ 100 d'i ma awa ka 200 kuma yɛlɛma fara kan ya i 100 ɲinitɔ bɛ 200 kuma yɛlɛma sɔrɔ o tuma na ka sɔrɔ ka 100 dɔn an bɛ ten ni bi o n'i y'anw lajɛ bi o lihala de don parce que an bɛ dɔnni bɛɛ sɔrɔ tubabukan walima arabukan o kɛra sisan an jɛra ni tubabu jɔnya ni arabu jɔnya ye y'a ye mais n'a sɔrɔ k'an b'a bɛɛ sɔrɔ an ka kan kɔnɔ dɔ bɛ b'o la voilà mɔgɔninfinw tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais dɔ ka taa gulo dɔ la k'o kɛ n balan ye n'i y'o yɔrɔ o yɔrɔ ala nɔ t'o ye dɛ n'i y'o sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ o nɔ bɛ a yɛrɛ hakili la parce que ala ye hakili di aw ma de k'a ka jakabɔ n'i banna dɔrɔn i b'i ta jakabɔbaliya kungo ye parce que min ye hakili in dilan a b'a dɔn ale y'a dilan cogo min na nafa min b'a la o de kosɔn ala bɛ an bila hakili jakabɔ la n'an y'a jakabɔ an bɛ tɔnɔ sɔrɔ n'an bann'o fana ma an kan k'o balawu fana sɔrɔ voilà donc kan yɛrɛ de ye développement ye n'i bɛ kan fɔ ka développement fɔ i m'a fɔ wa n'i ye développement kafa dilan o i y'a livre dilan o i y'a fɛn o fɛn dilan ka ɲina kan kɔ i ɲinana bɛɛ de k'o ye i y'a ye hali kuma n'i b'a kɛ kana ɲina kan kɔ n'a fɔra ko yiriwa dɔrɔn kan de don fɔlɔ dɛ mɔgɔw k'a faamu n'u m'a faamu yiriwa tɛ kɛ koyi ayiwa karamɔgɔ Mamadu Sangare nin bɛ dan sigi bi lase la an b'i fo ni ka waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ laban nin sigilen na yanni lase wɛrɛ cɛ ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka an ka baarakɛɲɔgɔn fo ani minnu bɛ ko in na ɲɔgɔn fɛ ngumɔgɔw parce que tiɲɛ yɛrɛ la jigiya tɔ farafinna ne bɛ min kalama a bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen dɛ mais farafinya parce que farafin ni farafinya tɛ kelen ye i y'a faamu farafinya jigiya tɔ n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko n ko don dɛ k'a sababu kɛ mun ye ale bɛ fɛ ka farafinya labɔ cogo min na voilà k'a sama k'a labɔ cogo bon n'o kɛra dɔrɔn an bɛ taa ɲɛ donc o tuma na an bɛ o ngumɔgɔw fo cɛsiri la baara in fana ma nɔgɔn koyi a tɛ se ka nɔgɔya fana parce que biɲɛ kura bɔ tɛ ɲɛ wɔyɔ kɔ quoi mais an bɛ cɛsiri de kɛ n'o kɛra an ka mangoya bɛ yɛlɛma ka kɛ manja ye o la an bɛ o foli kɛ ka kumaso nin fana ni jaka nin ka foli k'a la parce que nin fana ye anw ka kɛta belebele dɔ de ye ka se ka jakan sɔrɔ kuma bɛ kɛ min na ka diɲɛ bɛɛ lakunu kɛrɛnkɛrɛnnen na an miridi an ka mɔgɔw u ka se k'a dɔn ko an k'an kɔfilɛ an ka kanw na sinon tɔ t'an na bilen dɛ an ye arabuya kɛ a ɲan tɛ an ye tubabuya kɛ a ɲan tɛ hali siniwa ko min filɛ a ti ɲɛ an bɛ taa an yɛrɛ de ɲini k'a fɔ ko siniwa bɛna kɛ tan aw tɛ se ka to sen na o mɔgɔ tɛ se ka to mɔgɔ kan na o n'a tigi kan jara dɔrɔn a b'i bila a bɛ fili duguma i Sangare an filɛbagaw o kuma nin bɛ dan sigi aw ka bi lase filɛta la ka folikaw bɛɛ Sirifula Jakanso ɲɛma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka aw bɛɛ fo aw ni lamɛnni ani aw ni filɛli duman o kuma an b'a fɔ aw ye ko aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama ala ka sigili wɛrɛ yir'an na aw ni jɔ